Anga bi wulade na lajara ku ye an ku kelen no ka ɲɔgɔn dan dɔ place nga mun a bɛ fɔ mun ma ko J-Star Voice a bɛ kɛ bɔlɔbɔlɔ de kan a bɛ fɔ mun ma ko site internet J-Star kan an kelen no k'o bila sen kan bi a bɛ daminɛ à partir de 18h donc an kelen no ka instru dɔ bila an ka site kan rappel de bɛ se ka taa télécharger n'i taara télécharger san i bɛ se ka i ka video freestyle dɔ kɛ a bɛ fɔ mun ma video freestyle son yɛrɛ yɛrɛ tɛ mais i ka son demo dɔ i b'i yɛrɛ fɛ n'i b'o dɔnkili da e min ye bɛn kan bɛn ani ɲɔgɔn bɛn ani cohésion sociale donc a b'o de kɛ bon J-Star Voice o kɔrɔ i b'a fɔ J-Star ka kuma lasela kan J-Star ka kuma lasela kan parce que an bɛ culture ko de la bon culture la a mana kɛ cogo o cogo i bɛ fɛn dɔ de défendre min ye bɛn bon J-Star Voice n'i y'a mɛn J-Star Voice J-Star kuma kan an b'a fɛ ka an b'o à chaque fois n'an bɛ thème dɔ di a rappeur bɛ se ka dɔnkili da k'an ka ci lase cogo min na o de ye J-Star Voice yɛrɛ ye. Bon ni activité hukumu na an kɛlen don ka baara minnu ɲɛnabɔ o ye i b'a fɔ fila fɔlɔ o ye concours yɛrɛ concours taabolo a taabolo lajɛ i b'a fɔ concours présélection ni fɛnw b'a la minnu kɛ réseaux sociaux sanfɛ o ye fɔlɔ ye filanan final minnu kɛ Kulukɔrɔ bon a baara filanan fana o ye formation de ye parce que i b'a dɔn bɛɛ tɛ rappeur ye bɛɛ tɛ dɔnkilidala ye le plus qu'an ka se ka chance di bɛɛ ma minnu b'a fɛ ka se ka bɛn yɛrɛ faamuya bɛn bɛ se ka taa cogo min na la paix yɛrɛ bɛn yɛrɛ taabolo min na an kɛlen don ka wele bila formateur ɲɛnama fila ma minnu bɛ se ka na an bɛ se ka baro an bɛ se k'a fɔ ko formation parce que formation min hakilina falen de don en fait an kɛlen don ka formation dɔ labɛn min ye du 1er au 3 juillet palais de la culture la an bɛ se ka hakilina falen cogo min na Mali bɛn bɛ se ka sabati cogo min na bi bi in na ko baden bɛ Mali la mais n'i y'a ye ko min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n'i y'a ye ko min ka gɛlɛn n'a bɛɛ o ye bɛn de ye an bɛɛ bɛ bɛn kɔnɔna ni bɛn de ye i bɛ se ka sunɔgɔ a la donc bɛn de bɛ amina ko ye bon an y'a cɛ ka taa Kulukɔrɔ c'est pour aussi ka chance dɔ di Kulukɔrɔkaw fana ma ka chance di Kulukɔrɔkaw fana olu fana ka se ka admettre ɲɛ bɛn Kulukɔrɔkaw tɛ se ka na yan a bɛ se ka n'i ko bɛn tɛ Mali la an bɛɛ bi an bɛ yan cogo min na an bɛ ka conférence kɛ jamana tɔw olu tɛ ka se ka kɛ o bɛɛ ye Mali dɔ ye donc o de laɲini fɛ an y'a ɲini ka taa kɛ Kulukɔrɔ san wɛrɛ n'Ala sɔnna an bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ min mɔgɔ sigilen tɛ ni yɔrɔ min walasa i sen ka don nin concours la i ka kɛ maliyɛn ani i si ka taa san 15 fo san 25 la i ka t'i abonné an ka page Facebook kan événement dɔ créé don min ye J-Star Voice ye a ko bɛɛ bɛ sɔrɔ o de fɛ an information de fɛn bɛɛ o de fɛ. Par rapport à l'année passée ɲinan ta yɛrɛ média yɛrɛ presque bɛɛ y'i ka fichier sɔrɔ électroniquement o innovation dɔ ye o yɛrɛ diyara ne ye très bien même ale ni Umar Cool ni a ye salon gagnant a y'o wele ka na premium na o fɛnɛ o diyara n ye très bien même ale ni aw presse yɛrɛ aw minnu nana fara an kan pour que conférence de presse yɛrɛ a bɛ se ka diya an bolo cogo min na bon ani cette fois-ci aussi lancement fɛnɛ kɛra déjà ka ban bɛɛ bɛ se ka taa J-Star site sanfɛla fɛ beat bɛ bila i b'a télécharger parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ o ko ninnu de la ka caya. Saison bɛna daminɛ wagati jumɛn donc demande cayara donc je pense que o de y'a to J-Star mɔgɔw u ye nin ta lancé donc ni que conférence de presse an bɛ dugawu kɛ Ala ka a tɔw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya et tout voilà donc on est vraiment content et an bɛ dugawu kɛ ni nin banna fɛnɛ 3e saison fɛnɛ o ka se ka kɛ san wɛrɛ et tout merci beaucoup.